kataw salafu be se ka kataw ko do be se ka ko subuha kuma do ko cogo de aw ba fo ko salafu mo be se ka ke salafu ye mi abe kataw ka soro ni mɔgɔ min fana yala ko ni mɔgɔ min fana ye bidiya kɛ a ye bidiya kɛ a dusukun kalasilen don a bɛ baara ɲumanw kɛ a ye bidiya kɛ a ko o ka bidiya ala mako t'a la a t'a sara mais a ko nin ye salafu ye mais ale bɛ se ka kataw bidiya ani katawura nin ye junubu kɛ kataw alimasiya ani bidiya tɛ kɛlɛ ye dɛ mɔgɔw k'u bɔ ɲɔgɔn na an ko Seyidu Bunu Juberi delila k'a fɔ a ko ale ka den k'a kɛ malil fasiki shatiri ale ka den ka kɛ ka fara fasiki mɔgɔ jugu ale den k'o kɛ jɛɲɔgɔn ye la in yashaban waladin fasika shitiran ahabbu ilayya min an yashhaba sahibal bid'a Seyidu Bunu Juberi y'o fɔ a ko ale den ka fasiki jugu mɔgɔ jugu fasiki mɔgɔ jugu jɛɲɔgɔnya ko o ka di ale ye ka tɛmɛ a ka den ka bidiya mɔgɔ jɛɲɔgɔnya a ye mun fɔ ka fara kan la in yashaban waladin fa sunniyan fasikan sitira a y'a fɔ nin cogo de la n den ka sunna mɔgɔ jɛɲɔgɔnya sunna mɔgɔ min ye fasiki mɔgɔ jugu ye fasiki mɔgɔ jugu n den ko jɛɲɔgɔnya o ka di ne ka tɛmɛ n den ka bidiya mɔgɔ jɛɲɔgɔnya donc selefu bolo mɔgɔ bɛ se ka kɛ sunna mɔgɔ ye ka fasika baaraw b'i bolo fasika baara ni ala sɔsɔ ni bidiya tɛ kelen ye parce que bidiya mɔgɔ filɛ ni mɔgɔ min bɛ bidiya kɛ e bɛ min ka ala mako si t'a la a t'i ka baaraw minɛ bidiya ka jugu an y'o fɔ yan an ko bidiya ka jugu kabayira junubu ye salafu min bɛ kataw n'u ko salafu bɛ kataw salafu kataw kɔrɔ tɛ ko a ye bidiya kɛ o n'i ye bidiya kɛ bidiya hoja jɔri kan i bɛ to salafiya la n ko bidiya b'i bɔ salafiya la de bidiya b'i bɔ sunna la de salafu bɛ se ka kataw a bɛ ala sɔsɔ de kɛ n'u ko salafu bɛ kataw salafu bɛ ala sɔsɔ de kɛ fasika baara ni ala sɔsɔ a bɔ de kɛ mais bidiya tɛ dɛ parce que bidiya ni sunna tɛ taw salafu bɛ ala sɔsɔ de kɛ o de y'a to Seyidu Bunu Juberi ko ale ka den ka sunna mɔgɔ fasika la sɔsɔ la jɛɲɔgɔnya ale b'o fɛ ka tɛmɛ a ka bidiya mɔgɔ jɛɲɔgɔnya parce que an ye junubu tila ka taa cogo min an ko musirikiya kunbaba o de ka bɔ ni junubu bɛɛ ye o kɔfɛ musirikiya fitini musirikiya n'an ko musirikiya a bɛɛ b'o la musirikiya kafiriya a kunbaba o de ka jugu ni junubu bɛɛ ye o kɔfɛ kafiriya fitini musirikiya fitini o kɔfɛ bidiya o kɔfɛ ala sɔsɔ fasika baaraw donc bidiya ka jugu ala sɔsɔ ye wala o de y'a to ko salafu bɛ se ka kataw mais bidiya ka jugu ala sɔsɔ ye bidiya mɔgɔw a bɛ bidiya min kɛ ala mako si t'a la man hadasa fi amrina haja ma laysa fa huwa raddu parce que bidiya mɔgɔ dina tiɲɛ la de fasiki fana sunna mɔgɔ fasiki ala sɔsɔ tɔɔrɔ b'a yɛrɛ de kan salafu fasiki ala sɔsɔ la kataw a tɔɔrɔ b'a yɛrɛ de kan mais bidiya mɔgɔ tɔɔrɔ bɛ dina de kan bidiya mɔgɔ ale ka tɔɔrɔ bɛ dina de kan o de y'a to an ko salafu bɛ se ka salafiya tɛ kataw mais salafu dɔ bɛ se ka kataw maana a bɛ se ka ala sɔsɔ dɔ kɛ a bɛ se ka kow dɔ kɛ minnu tɛ jogo ɲuman ye a bɛ se ka dɔnyɔrɔw dɔ kɛ ni dawa cogo dɔ kɛ minnu n'o man ɲi mais ani bidiya tɛ kelen ye donc ni différence bɛ ala sɔsɔ ni bidiya ni ɲɔgɔn cɛ balima bon ko bɛ salli alimami dɔw nɔfɛ farida kɔfɛ a bɛ fatiha tanw ni fɛnw kɛ e bɛ jɔ ɲɔgɔnya cogo di an y'o fɔ an ko bidiya ye cogoya fila de bidiya dɔw bɛ a bɛ mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ bidiya dɔw bɛ olu ye kabayira junubu de fasika de u tɛ labɔ silamɛya kɔnɔ mɔgɔ min ka bidiya t'a labɔ silamɛya kɔnɔ salli bɛ saha kɔfɛ ni mɔgɔ sugu
eba bara ke nyonya chogo mi ibe yere girala ki doala ki yere girala katoka konnanjiya kai kan nasiha kai kabila sira ka konnanjiya kai la alana kanda ni ka sababu ni yere ya don ka konnanjiya mafenya ube konnanjiya te sika ken ni nyede abeke barawni fitina de ni salli wore yorobi bolo almami wore ni ka ina ka gere o kanyi salli yorobi bolo ibeta salli iba ka yorobi la mais ni ene salli wore ma gere min kausa alaye ta salli annofe abaka bidia mununa ka fata ta munun ka junmu ba yerela mais ete jama salli ntoe ni salli yoro wore ti bolo bon konne kataw ye soro salila ebe almami kofe obe dila chogodi anyo foya nyene ka jaga sinya doli ne kataw minni e soro almami kofe eni almami beye sallita nyogon fede kataw do yi soro kofe kataw mi ye salli josen do te toy almami to kataw taye misalila almami e watara kumbele minala ka wuli jaay tumbe jingola almami tara kumbele minala ka wuli atara sujuru da Allahu akbar e bori yere kalama e fara tara sujudi ke ka fara ka itemena kumbele minaka imi ka kumbele mina ja e tara sujudi ke ka fara almami ka imi kumbele mina almami nin kumbele mina minni ya to ya almami to ta yede ni almami ye salamu bila e kana salamu bila de e ka wuli kana ni arakan kelenye yenne arakan min ka kumbele mina to e ka wuli kana ni arakan kelenye ka tahiyya ke ka salamu bila e ka dila na ya soro qataw minke almami ko fe ni almami be salli ta nyogon fe me ya qataw minke almami ko fe salli josen dote salli wajibi do qataw ro de la ube salli sunna do qataw ro de la na ya soro ni almami be salli ta nyogon fe de qabla sujudi bada sujudi ti kaw yorola misali la subhana rabbil azim enyina na imode fo ika kumbele mina la ibe almami ko fe yini almami fana salli ta nyogon fe almami ya min tayi fo itika salli ya baratila qabla tila penti ka salli la ni nyere yini almami ya salli ta nyogon fe mais na ya soro kera masibugo de ina almami ma salli ta nyogon fe i qatawra ka salli la hari na ya soro ya wajibi de do te misali la kera masibugo de ya soro salli do temena enye nana farla almami ni jamaka almami arkan fula tara ke edda benna almami arkan fula labade da salli min nani farla almami ka almami tahiyake anofe almami salamu bila dore fana nyina na salamu bila nofe ina na hakiri jigina ja ne yere ka salli madafa donc ibe sage ka almami bato nyogonyanganya ka sage ka do sallila ka salamu bila ni nyina na salamu bila almami no fete i hakili jigina ne ka salli madafa ebe kabaru ke ka wuli de hari ka salamu ko fe almami no fe ebe kabaru ke ka wuli parce que nyina na ka salamu bila ibe kabaru ke be wuli arkan fula min torila ibu sara ne sara ine almami masalli ta nyogon fe bada bi kan yorola ika fula ibu sara ibe bada ke donc mo min ni qataru almami ko fe nin chogo ya fula de ni masala nyona della kana ko ante se ka kuma nununa masala minye abe jamana wari de la kele fulanao iba soro jamana yere ka gouvernement ube jamana ka population nimbunu nyogonche u kabalo nu ka feundilo le bala bo anta Allah halado annu masigi ka benya fonye abeke chogodi mumbala parce que Suleiman uru hele bofa ko minye na folo koye mo man kan yin kali jaba la fonni keso min posara ila ino tigi ka sigi u ka benye foye ka nyedo
ibe dina ka fe min fo la iko fo la donc ni sugu ni nyemi nyinin ka kakawtigu de ka kodo ko kodwara ko kakaw foro iba soro emimbe kakaw foro sene worite e bolo ebe se kata wa keme mina ko marsan dola kakaw foro ewa eko ewa sa bon ni anya fo chawme ka karamo munum de u kan ni nyenyira ulula uluka sigala unika ka foro tiguni ko marasa u kasi ka benya fuye u be mun fuye sarela u ba fuye bon ni hadisa ya yira ni almami ko wala dalin almami ya amina fo afana ka fo amina ni mo min ka amina fo ani malika ka amina fo be na labi ka junubu yafa bon don ke wa ko mi bunu shemini bumbazi lazina daima uko ija amanna li imam la yune munye ni almami shera amina fo yorola mana wala dalin parce que riway wure nana ija khala al imam wala dalin faqulu amin pour kan ni hadisa fara nyogonka ni hadisa min ko ni almami ko amina afona ka fa amina u kullu nyine de ni almami fora amina na shera amina fo yorola amina be fo yoromi ni almami shera o yorola afona ka fa amina hadisa la nyine wode shagal bani tumbaka koy kana amina fo almami nye fo almami ka fo amina o ko fe ka fo amina menna na ye yoro were asagira ka bonnina ni almami shera amina fo yorola de ifana ka amina fo bo ko do ko e ko akwa na musoria ko balma muso do ko alena balma adem muso be se ka salli wakati do adenke mana so kono doro wakati do la be se ka ke mo nani be salli nyogon fe be se ka ke mo duruye salli wala buka balla misiri u salli wala ye salli wala be ka bauka abe dugum minna ni salli be wala o misiru la kaba salli wala te awla kato dugu kono mimbe awla doro na be salli abaka salli korta ante kuma nunun kwa wode fo ko ka fo ne ka fo karasa bidia mo karasa konte kumuka Allahu alam. Bon ninya mi fo ko nyini kali min karo de aton konte sega nyini kali njabi fo ube yoromi ne to ndu ka nyini kali njabi me mo min koni e ya foro tigide e tara juruta mo bolo iko karasa ni wori hakke juru dona mbe mako nyana bonai ale te do dalentila me iko ka dugu kolo fule ube nka foro fule ube nka mina do fule o ye garantie o ya rahanu de bashi to kaw me ale te barake e ka dugu kolo inade e ka dugu kolo imbe garanti de aka wori kunkoro o koro de ni e aka juru sara i ka dugu kolo sagirima ni ma aka juru sara
abika dugukolo ni ka dugukolo ba ka juru hake ba bata ube abika dugukolo fere ka ka juru hake ta ka bola ki ka dugukolo sagema me ote bara shi ke dugukolo ina de o ye garanti de o be komi ni ewa fenta mo bolo doro ewa i ka minando mantoro dama ka garanti ya bolo ube i ka mobili dama garanti ya bolo ni fana bo chogo de la juru donna ni madannan ka terrain fule ube nka foron fule ni o papier fule nya di ma garanti numi ka juru sara ibin ka papier di mais alete foi ke forona de fore mba bolo doro garanti de doro ni ma ka juru sara ana fere ka juru bola bashi to law bon ko don senekelaw dɔ b'u ka forow sɛnɛ ni fero jaka sera u bɛ taa n'a ye misiri da la u bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ alimami dɔ de bɛ misiri la a dalen bɔ de la a bɛ taa jakaw d'a ma de a b'u don a dɔnyɔrɔ de la k'u di fantanw ma a b'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ 8 min fɔra jaka la a b'a ka jakaw dɔn o dɔnyɔrɔ dɔn de la e yɛrɛ tɛ se ka tila ni yɛrɛ ye i bɛ taa di alimami de ma dalen b'a la a b'a tila fana k'a don a dɔnyɔrɔ la baasi t'o la mais ni o tɛ lesiri ni o tɛ e yɛrɛ k'i ka jaka tila ni yɛrɛ bɛ fantanw dɔn e yɛrɛ k'i ka jaka tila ani fana ni i dalen tɛ alimami na min bɛ misiri kɔnɔ aw bɛ taa n'a ye misiri la de dɔrɔn yɔrɔ min ka d'a ye cogo min ka d'a u b'a kɛ a cogo la dɔnyɔrɔ tɛ kɔlɔsi n'i tɛ i taara i ka jaka di ninnu ma dankaniyatigiw bolo k'u b'a dɔn u ka dɔnyɔrɔ la i ka ma bariya ka bɔ jaka ma de donc fo i yɛrɛ de k'i ka jaka di fantanw ma o la i b'a lata misiri kɔnɔ de ni dalen bɛ alimami la ou bien a dalen bɛ mɔgɔ dɔ de la ye a bɛ taa denw ma misiri kɔnɔ k'a tila baasi t'o la bon ko dɔ ko ɛwa ko silamɛya daminɛna ciden de la ko sani ciden kana silamɛya tun tɛ o bɛ cogo di sani ciden kana silamɛya gorobali tun bɛ parce que nabi ɲuman tɛmɛna ka taa nuhu la kana ciden ma bɛɛ tun bɛ silamɛya de kan mais min ye ciden ka mantow de ka silama fɔlɔ ye ciden ye wa ana awwalil muslimin o y'a ka mantow ye ciden ka mantow kɔni silama fɔlɔ o ye ciden de mais mantow tɛmɛnɛ silamɛya tun bɛ bon ko ni ye wari tɔmɔ e ye wari in don i ma tigi ɲina la fɛn bi ka wa n'a y'a sɔrɔ wari in a valeri ka bon e y'a ta dɔrɔn i ma tigi ɲina la i y'a don junugu b'i la o la tɔmɔ fɛn silamɛya sara ye san 1 de d'i ma ni min valeri ka bon san 1 de dir'i ma ciden ko i k'a tigi ɲini ni san 1 dafara de tigi ma ye a la ciden ko a kɛr'i ta ye n'a ka di a sarakati a tɔgɔ la n'a ka di e yɛrɛ k'a don mais fo ka taa diɲɛ wuli kɔni n'a tigi nana i ye tɔmɔ foyi a y'a cogoya fɔ a kɛra e ye min tɔmɔ o de do cɔ i b'a kibariya i y'a kɛ cogo min i b'a ɲɛfɔ a ye i ye min fɔ dɛ nin yɛrɛ de tun bɛ ne bolo ne ye nin yɛrɛ de tɔmɔ mais ne y'a tigi ɲini san 1 ma tigi y'a la n y'a sarakati a tigi tɔgɔ la n'a ko honje nani sarakati a kɛra sarakati a ye n'a ko ma jɛni sarakati i b'a sara ye u bɛ san kɛla tun bɛ ne bolo ya dɛ n y'a tigi ɲini ma tigi y'a la ne y'a dun n'a ko ala de y'i garijɛgɛ don a la n y'a ladaga ye n y'a fara a ma a banna n'a ko ne mako bɛ n ta de la i b'a sara ye dɛ mais ni san 1 ma dafa n'i y'a dun o tɛ bɛɛ ye fo n'a y'a sɔrɔ fɛn fitinin valeri tɛ min na dɛ ko an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni ala sɔsɔ minnu bɛ kɛ saudiya u b'u tɔ u b'u ta k'u dilo silamɛya la ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ n'a ye ka i bunbaji tɔ ɲɛnamaya la a y'o fɔ ko mɔgɔ si tɛ bila saudiya kɔnturu la ka a fɛn juguw tɔmɔ
ka togo tiɲa fo tawhidi jugu i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a bɛ saudiya ka fɛn jugu tɔmɔli la ala sɔsɔ minnu bɛ kɛ k'u bɔ tawhidi jugu ciren ka sunna jugu sarafu taabolo jugu o dɔrɔn de bɛ silamɛya jugu tawhidi jugu sunna jugu salafiya jugu olu dɔrɔn de bɛ saudiya ka kojugu tɔmɔ k'u b'u fɔ pour ka silamɛya nɛgɛ bɔ ka silamɛya lagosi n'a ye ka silamɛya nɛgɛ bɔ mɔgɔw la ani fana pour ka silamɛw dusukun furu saudiya kɔrɔ u ka saudiya kɛlɛ parce que kelen tɔw de ye dugu ye bi ni bɛɛ ɲɛ b'a la ni ala ka sariya bɛ tigɛ ni kuranna ni sunna ye o hasidiya bɛ kafiri caman na o hasidiya bɛ munafiki caman na o hasidiya bɛ musiriki caman na o de y'a to i b'a ɲini ka saudiya tɔgɔ tiɲɛ pour u ka ko kɔniya dɔ diɲɛ donkɛw ni silamɛw tɔw dusukun kɔnɔ mɔgɔw bɛ denw kɔrɔ cogo min k'u kɛlɛ cogo min ala kana k'u ye fo ka taa diɲɛ wuli saudiya juguya dɔrɔn de silamɛya juguya dɔrɔn de tawhidi juguya dɔrɔn de sunna juguya dɔrɔn de don ni u bɛ taa jugumanw tɔmɔ ɲumanw bɛ yen o mun na u tɛ saudiya ka ɲumanw tɔmɔ k'u fɔ hadamaden kana kɛ lumɔgɔ ye n'a bɛ taa farikolo yɔrɔ min tɔrɔlen don a bɛ taa tu o de la ka farikolo yɛrɛ min kɛnɛma dɔn k'o tɔ ye ninnu tigi ye lumɔgɔw de ye farikolo yɔrɔ min tɔrɔlen u bɛ taa tu o la farikolo yɔrɔ min kɛnɛmalen tɛ se o yɔrɔ ma hadamaden kana k'o ye awa saudiya jugu ye diina jugu de bɛ nin kɛ tawhidi jugu de b'a kɛ sunna jugu de b'a kɛ sarafiyaw jugu de b'a kɛ awa o tɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ fana et puis u bɛ caman fɔ k'a fɔ saudiya ye nin fɔ saudiya ye nin kɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ a caman nkalon arafidaw siya kalite minnu bɛ ko arafidaw sufiyaw kuburiyaw olu de bɛ nin nkalon sigiw bila internet kan ka saudiya tɔgɔ tiɲɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛ t'a si la a caman bɛ nkalon i ma hali surisi kutuba kalantɔw u bɛ taa montaziw kɛ ko surisi yɛrɛ ye dɔlɔ ladaga ko a ko masakɛ den ko dɔlɔ ka min jamadala yɛrɛw la ko a ko u ka tugu faama ko o la ninnu tɛ nkalon ye wa a bɛ san 70 bɔ dɔlɔ enterreden don saudiya i tɛ dɔn n'a ye an m'a fɔ a tɛ min yɛrɛ min bɛ dɔn n'a ye ne tɔgɔ la mais kɛnɛ ka i ka dɔn ni dɔlɔ ye saudiya enterreden don a bɛ san 70 bɔ hali saudiya ka sanfɛla a enterreden don i tɛ dɔlɔ min avion na k'i to saudiya sanfɛ ne bɛ nin bɛ kalama u ka karamɔgɔw ka kuma la an'u ka sariyaw la san 70 bɔ dɔlɔ min ni kɛnɛ ka saudiya ka dɔlɔ min enterreden don donc u bɛ taa nkalon de dila dɔrɔn k'u fɔ ko silamɛya nɛgɛ bɔ mɔgɔw la dɔrɔn n'u b'a fɛ ka mɔgɔw sagi ka bɔ silamɛya ma o fana u bɛ sɛgɛn u t'o sɔrɔ mɔgɔw kɛra bɛɛ ye ala yɛrɛ kanu u m'a fɔ ala yɛrɛ ma salisu salasa u m'a fɔ isa yɛrɛ ala den dɛ mɔgɔw ye ala yɛrɛ tɔ ya o bɛ mun tiɲɛ ala ka ala y'a ma ciden yɛrɛ mɔgɔw y'a tɔ ya mɔgɔ m'a fɔ ko ciden ma ko fatɔ u m'a fɔ a ma ko dɔnkili danna u m'a fɔ a la ko dabalikɛla de don u m'a fɔ ko a dabalilen de don wa u m'a fɔ ko sinji tigɛla de don wa u m'a fɔ ciden ma ko mɔgɔ si ma tɔɔrɔ lase ka kabila ma kɛ bɔ o ye mun tiɲɛ la cogojugu minnu bɛ fana fɔ saudiya o cogo kelen de don dɔrɔn ni hadamaden kɔni ɲana i ye diinɛ ta i ɲana i kɛra tawhiditigi jugu de b'i la silamɛya jugu de don tawhidi jugu de don sunna jugu de don sarafiya jugu de don mɔgɔ o mɔgɔ bɛ saudiya ka kojugu de ɲini k'o fɔ a kana tigi jate foyi ye ni tawhidi jugu tɛ ani sunna jugu awa o tɛ se ka nin tawhidi tiɲɛ o tɛ se ka nin sarafiya tiɲɛ o tɛ se ka nin silamɛya tiɲɛ hakilisigi b'an bolo ciden ko la hijrata ba'da al-fath a ko nin maka da yɛlɛlen kɔfɛ wa k'a kɛ silama dugu ye a ko fo ka taa diɲɛ wuli maka tɛ sage ka kɛ kafiri dugu ye ni mɔgɔ bɛ hijira kɛ ka bɔ ye maka bɛ to a ka silamɛya la de fo diɲɛ wuli la hijrata ba'da al-fath ciden de y'o fɔ a ko maka da yɛlɛlen kɔfɛ ka bɔ kafira la k'a kɛ silama dugu ye ayiwa maka tɛ sage ka kɛ kafiri dugu ye tuguni ko mɔgɔ bɛ hijira kɛ ka bɔ ye ka taa yɔrɔ wɛrɛ إن الإيمان لا يأزر إلى المدينة كما يأزر الحية إلى جهورها هرسا جو تشيدنكم لمنيا أبيبولي كمدينة دينيني كم سا نيا جابيبولي كدينا نيني تشومي إن الإسلام لا يأزر بين المسجدين هرسا دولة تشيدنكم ني إسلاميا أبي منو كبولي كفرانيون كمسيري فلا دنيون جي مكة مسيري يعني مدينة مسيري silama bɛ ɲuman bɛ nin bɛ siri fula de ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa diɲɛ wuli ciden ka tɛ salen no bugari muslimu kɔnɔ
nin silamiya be fara ɲɔgɔn kan misiri fula de la Makka misiri ani Madina misiri fo ka taa diɲɛ wuli n'i bɛ silamiya kisɛ n'a ɲuman ɲini Makka ni Madina de don awa hari dajjaliba diɲɛ ka dajjali fitininw tɛ hari ni diɲɛ dajjaliba dɔ nana a bɛ don diɲɛ dugu bɛɛ la fo Makka ni Madina Makka ni Madinankaw de b'a bɔ ka kɛlɛ a bɛ maloya mɔgɔ min bolo a bɛ bɔ Madina de Bani Temimi kamalen kɔrɔ de don a bɛ bɔ Madina ni dajjali nana Madina kɔfɛla la i b'a sɔrɔ Madina wɔsi tɛ malikaw de bɛ n'u bɛ Madina tanga a tɛ se ka dɔ ye Makka wɔsi tɛ ni malikaw tɛ n'u bɛ Makka tanga a tɛ se ka dɔ ye n'a nana Madina kungo kɔnɔna la tɛ mɔgɔw bɛ bɔ ka taa ma kamalen kɔrɔ dɔ bɛ bɔ ka taa ma a b'a fɔ ye dajjali de ye a b'o kantigɛ k'o faga ka sagi ka ɲɛnamaya a b'a fɔ kɛra cogo la ko Sisa de yɛrɛ ɲa dɔ ye dajjali ye Sisa de ɲa dɔ yɛrɛ ko ye dajjali ye a b'a fɔ ko a b'a faga siɲɛ filanan ala bɛ kamalen kan bɛ kɛ komi nɛgɛ a bɛ dɛsɛ a la a bɛ maloya ye donc silamɛya de wa tɔgɔ tiɲɛbagaw ni diinɛ tiɲɛtɔgɔbagaw de don et puis olu bɛ Saudiya masakɛ hari wali ahadu min filɛ minnu b'a tiɲɛ a bɛ olu ni tawhidi ɲɛ a b'u ni sunna ɲɛ a b'u ni salafiya ɲɛ komi san ni dugu u tɛ compare ɲɔgɔn ma yɛrɛ ni dɔw b'a lagosi hara yɛrɛ dɔw bɛ jamana kɔnɔ u b'u danbe ka taa sunna fo u b'a dɔgɔya ko petini mani hana sultana lahi fil ardi hanahu Allah ni mɔgɔ o mɔgɔ y'ala ka masakɛ dɔgɔya dugukolo kan ala bɛ dɔgɔya i m'a ye u bɛ dɔgɔyama min na i m'a ye u bɛ dɔgɔyama min na a to yake ciden ka hadisaw tɛ wuli dɛ donc an bɛ nin min fɔ silamɛya tɔgɔ tiɲɛbagaw silamɛya jugu de don tawhidi jugu de don sunna jugu de don u bɛ Saudiyankaw ni u b'u nɛgɛ bɔ diɲɛ dunkɛw la cogo min awa silama ɲuman si tɛ fo u ka tɔgɔ jugu minnu filɛ nin ye dɛ u ka lagosili minnu filɛ nin ye nin de bɛ silama ɲumanw yɛrɛ Saudiya dusukun don kanu don dusukun kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u ka tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ de bɛ awa a sabati silama ɲuman bɛ bɔlɔ k'a fɔ Saudiyankaw filɛ u bɛ tiɲɛ de kan parce que n'i bɛ tiɲɛ ka de i ka tɔgɔ jugu bɛ caya i ka tɔgɔ tiɲɛbaga bɛ caya hari u filɛ ka min sugantiya k'a kɛ muftil am min ye Sheikh Salih Fawzani muwaffaqu u ye min kɛ Fawzani bɛ tiɲɛ min fɔ masakɛw de bɛ ɲininkali jaabi min kɛ a t'a a si jɛngɛ Saudiya masakɛw filɛ k'o de kɛ diɲɛ bɛɛ ka mufti anw t'a fɔ Saudiya ka mufti dɛ diɲɛ bɛɛ ka mufti u filɛ ale de ka diɲɛ bɛɛ ka mufti ye diɲɛ dunkɛwɛ diɲɛ diinɛ jugu ni tawhidi jugu ni salafiya jugu bɛ mun fɔ nin na hari minnu bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ salafiya contrôle la tanasi t'u la u ka Fawzani ka wojɔ mɛn a fɔlɔ kana kɛ diɲɛ bɛɛ ka mufti ye aw bɛ se min salafiya la aw bɛ se min tawhidi la aw bɛ se min sunna la a t'a yɛrɛ lafiya k'a yɛrɛ makara fo ka taa diɲɛ wuli an y'a fɔ cogo min fo diɲɛ wuli surunyalen ni ala bɛ fiɲɛ duman min nati fiɲɛ duman min nati n'a bɛ mumini bɛɛ min ni min na salafiya bɛ ba wagati de fiɲɛ duman min bɛ na ka mumini bɛɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ tɔgɔ mɔgɔ juguw ye ka diɲɛ wuli kan fo o fiɲɛ duman wagati salafiya bɛ diɲɛ kɔnɔ sunna bɛ diɲɛ kɔnɔ tawhidi bɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛ halaki e ta bɛ tiɲɛ e bɛ sa ka tawhidi to diɲɛ kɔnɔ ka sunna to diɲɛ kɔnɔ awa e bɛ halaki e bɛ ta bɛ tiɲɛ ka halaki ka ni Makka to silamɛya duguya la ka ni Madina to silamɛya duguya la a tɛ bɔ silamɛya duguya la ciden dɔ y'o fɔ sallallahu alaihi wa sallam ala ka hakili ɲuman da n'u ma dɔrɔn et puis an bɛ min fara wagati sera donc ɲininkali min tun posera o don ko Sheikh Albani ko muso i kani sin bɔ i ɲɔgɔnna musow ɲana k'a di den ma n ko n bɛ taa kuma in sɛgɛsɛgɛ i y'a dɔn sɛbɛnni dɔ de bɛ yen ko Albani ko a tɛ daga muso ka sin bɔ a jumara minw ye aw linnisaay ou bien musow o bɛ kuma in fɔ kɛ a sɛbɛnlen o b'a fɔ ko kuma in bɛ silsilatil huda wa nur ko kaseti 40 ani 2 ko kuma in b'o kɔnɔ n ye sɛbɛnni ɲini n y'a ye mais olu filɛ ka min fara kan aw linnisaay m'o ye Albani ka kuma la n y'a ka kuma sɛbɛnlen bɔ o t'a la dɛ min bɛ sɛbɛnni la u ye a Sheikh Albani ɲininka a tigi y'a ɲininka ɲininkali 2 de fulanen bɛ taamaden sali cogo de kan
ñininkali fula ko muso ka a simbo ka di demma jumara min ñana ñininkali kila b'a fo ka fara ka komi a fa ube a balimakɛ a ko la yazuzu a danna ni yɔrɔ de la a ko la yazuzu awa n taara kaseti ɲini sili salati alhuda wa nuru kaseti 400 ani 42 kaseti dilancogo fula bɛ a dilancogo dɔ bɛ o ye ɲininkali de bɛ posa a b'a jaabi a t'o kɔnɔ a dilancogo dɔ bɛ u b'a ɲininka telefoni de la o kaseti bɛ taa eri 1 ani sogoni jatu ne kaseti bɛ lamɛn kuma kelen de kama n y'a sɔrɔ a kɔnɔ a tigi y'a wele telefoni de n ye ɲininkali fula min fɔ a ko ɲininkali fɔlɔ muso ka a sin bɔ a jumara min ɲana k'a di den ma komi a fa ou bien a balimakɛ a bɛ cogo di a ko la yazuzu a tɛ tɛmɛ nin kan la yazuzu a b'a fɔ ten de wala jumara min cɛmanw albani kumanaw de kan n ye min mɛn a yɛrɛ la a kumana cɛmanw de kan mais musomanw n t'a fɔ a ma kuma kan dɛ mais n kɔni ye kuma min fɔ ko a bɛ sili salati alhuda wa nuru n taar'o lamɛn a ma muso kɔ fɔ la dɛ a ko jumara min cɛmanw de muso kana a sin bɔ awa jumara min cɛmanw ɲana ko i b'a di den ma tɛ bɛɛ awa kelen t'o ye fana Ibn Seminu ninnu bɔ de ka Abdulmuhsin Abadi ninnu bɛ de ka muso i ka jumara min cɛmanw i si kana bɔ u ɲana ko i b'a di den ma Useminu ko hari n'a darona n'i t'a ɲɛ i b'a kɛ sin dogo i ka jumara min cɛmannu minnu bɛ sin dogo olu la ka fini da kan u kana ye a ko parce que muso sin ye fitina de hadamaden fana bɛ boli setane fana bɛ boli hadamaden farikolo la komi joli bɛ boli a la cogo min i ka jumara min cɛman muso u man ka k'i ka sin ye ko i b'a ta k'a di den ma bon Useminu kumana musomanw kan likawu sahariya a ko mɛ n'a y'a sɔrɔ musow de dɔn hari ɲɔgɔnna musow Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye min fɔ n y'o fɔ o dɔn a ko Ibn Taymiyyah ko muso i ni ɲɔgɔnna muso lawura ye dɛ i bara ka ni kunbɛlɛ la i ni ɲɔgɔnna muso mais min ka ka salafu tun bɛ min kɛ min ka ka muso hari ni ɲɔgɔnna muso i kana foyi ye i la ni kunkolo ni tɛgɛ fara fila ni sen fara fila de wala hari ni ɲɔgɔnna muso i ka to k'i sin bɔ k'a di den ma u ɲana a man ka kɛ i kana kɛ mais Ibn Seminu ko ni darura nana haju nana n'a tɛ ɲa fo i ka sin bɔ k'a di den ma an ko muso damaw de bɛ a ko baasi t'a la n'a darura ni haju nana i ɲɔgɔnna muso mais ni o tɛ hari ɲɔgɔnna muso i k'i sin dogo i kana ye n'i b'a di den ma i ka sin dogo ni fini ye o de ka ɲi mais n'a y'a sɔrɔ darura nana tɛ ɲa fo a ka d'a ma musow dama de bɛ Ibn Seminu ko baasi t'a la o yɔrɔ de la mais an bɛ min fɔ o yɔrɔ la o ye de jumara min cɛmanw bɛɛ k'o dɔn muso k'o dɔn i ka jumara min faw i balimakɛw ka ni sin bɔ u ɲana ko i b'a di den ma Ibn Seminu b'a fara a ka fana ko ni darura nana fo muso i fa n'a darura nana i fa dɔrɔn de bɛ i bɛ se k'i sin bɔ k'a di den ma o bɛ se k'a ye ou bien e ye musokɔrɔba ye i ni denw dama i bɛ se k'i sin bɔ i denw b'a ye n'a darura na baasi t'o la mais ni o tɛ a ɲuman kɔni i k'a dogo la o de ka ɲi n ye min sɛgɛsɛgɛ dɔnnibagaw ka kuma la nin yɔrɔ in na o ye nin de subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ka taa o salafu bɛɛ